kalandenw karamɔgɔ nana. Bisimila. Karamɔgɔ nana kotigi jagiden nana. Bisimila. Karamɔgɔ nana kotigi jagiden nana. Bisimila. Karamɔgɔ nana kotigi jagiden nana. Bisimila. Ne bɛ moridenw wele ne bɛ kotigi jagiden wele. Bisimila. Ne bɛ moridenw wele ne bɛ kotigi jagiden wele. Bisimila. Ala ka kuranɛw nana. Bisimila. Ala ka kɔlɔsiw nana. Bisimila. Ala ka safow nana. Bisimila. Ala ka gelegow nana. Bisimila. Seli t'o fɔ n ye. Kotigi seli cogo fɔ n ye. Bisimila. Kalande. Naam. Ala k'aw sara n'a barika. Amiina yarabi. Kalande. Naam. Ne y'o de f'i ɲɛna. Wa. N ko kobaw tigɛ ka caya. Ayi. Bi wajulu daminɛtɔ don. An ɲɛfɔ dɛ. An bɛ jɔn ka furu la. A fɔ kɛ. Kamelenbaw. Wa. Belebele. Kamelenbaw. Wa. Ani sungurubaw. Siga t'o la. Panparapa. K'a fɔ kisɛ t'i la nɔri t'i la. Karamɔgɔ bɛfo international. Wa. Ka bɔ yan fɔ USA. A ɲɛnama ka lɔ. An bɛ Ala ka ci lase. Panparapa. An tɛ siran. Ayi. An b'a fɔ. A bɛ K'a fɔ. fɔ lakari. Panparapa. An b'a kɛ. Wa. K'a kɛ lakari. Panparapa. Ne kan bɛ kamelenbaw de ma. A ɲɛfɔ. Sunkalo bɛ ka boli ka taga. Wa. U pereselen don nin waati in na. Walayi. U ka sun baraji bɛɛ ci. Walayi. Kalanden. Wa. Silamɛya tɛ dalafa ye o. Lamɔ tɛ o. Silamɛya tɛ gelekiba doni. Ayi. Ko n'i sɛgɛnna k'i b'a bɔ. Silamɛya tɛ kɔlɔsiba doli ye. Ayi. o bila. O tɛ o. Kalanden. Naam. Lagansara mana wele. K'i sen fɔ biribiri. I n'a fɔ ko nson gbɛntɔ la. Silamɛya t'o ye o. Biriga wuli tɛ. Sunkalo tile fɔlɔ. N'i kun y'an tatɔ ye misiri la. Fo dɔw bɛ taa ka dɛbɛ to. Walayi. Sunkalo tile filanan. N'i ye furumuso dɔw ye. Furumudenw. Cɛw. N'u ye biribiri. Ka taa misiri la. I b'aw k'u kun bɛ yɛlɛmɛlen kun don misiri kɔnɔ yen. Walayi kotigi a Takbir. Kalanden. Allahu akibar. Suma takbir. Allahu akibar. Fulaw tɛ. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalanden. Naam. N'i y'o la biribiri. Ala. Ka taa misiri la. I b'aw ko fana. K'u ye biribiri. Ka taa misiri la. I b'aw ko dosokɔrɔ boli. N'u ye biribiri. Ka taa misiri la. I b'aw ko kɛbɛn nson kɔ. Ala. Subhanallahi wa ta'ala jibalu kal ismi manfus. Takbir. Kotigi. Kalanden. Ni ne ma ni tiɲɛ fɔ. A fɔ dɛ. Ala bɛna jigin ne. A bɛ jigin i la. Ni ne ma ni tiɲɛ fɔ. I b'a fɔ. Ne bɛna tiɲɛ fɔ. Ala mɔgɔ tɛ Kotigi. yen. O mɔgɔ tɛ yen. An bɔ dibi la. I k'an bila yɛlɛ na. Kalanden. Wa. Ko ne bɛ n sigi kuma dɔ la. Ala. N bɛ to ka yɛlɛ. Ala. Maninfinw na. Ala. Ne bɛ n sigi kuma dɔ la. Wa. N bɛ to ka yɛlɛ. Ala. Buna hadamadenw. Walahi. Ne bɛ n sigi kuma dɔ Ala. la. Ne bɛ to ka yɛlɛ. Ala. Ala u ka kɛwalew la. Allahu akbar. Fulaw tɛ jate. A ɲɛfɔ i ka wala kana Silamɛ nɔfɛ i jigi. t'a la. Sikaso jigi. Kalanden. Wa. Sunkalo mana taa tile 10 sɔrɔ. I bɛ silamɛw woloma ka bɔ jama la dɛ. Walayi. Sunkalo tile 15. Adama b'i wele. Ko n'i ka mesi sɔngɔ minɛ. Sunkalo tile 16. Lasina bɛ n'i wele. K'i ka t'i ka mesi sɔngɔ minɛ. Sunkalo tile 17. Karimujan b'i wele. K'i ka t'i ka selimafini minɛ. Sunkalo tile 18. Sakajan b'i wele. K'i ka t'i ka seli wari minɛ. Sunkalo tile 19. Bakarijan yɛrɛ b'i wele. K'i ka n'i ka nafolo minɛ. Ala. U y'an jigi tigɛ. K'a sɔrɔ a ba yɛrɛ sukaro t'o la mɔni na yɛrɛ. Kotigi. Jate. Wala. I t'a f'u ye ko silamɛya tɛ nin ye wa. Ayi. Ni mɔgɔ min ko don kotigi. Seli don. Kalanden. Kamelenbaw bɛ perese. Débat bɛ fɔ ko kalo bɛ ka ɲini. I b'o pereselen ye. Telefoniw bɛ bɔ. WhatsApp bɛ digi. Facebook bɛ digi. Ɲangoyabugu ninnu. Ka taa se Wagisangarabu ma. Fo ka taa se Ɲugutagi ma. Ka fɛn dɔ yɛrɛ bɛ sisan ko Ntigitɔgi. A banna kotigi. Ntigitɔgi yɛrɛ ye fɛn ɲuman ye wa. A fɔcogo yɛrɛ cɛ man ɲi. A man ɲi dɛ. Est-ce que o kɔnɔna bɛ se ka ɲɛ wa? Mɔgɔ mun bɛ yɛlɛ a kan olu ka ɲi wa? Mɔgɔ mun bɛ ka k'a sanfɛ olu yɛrɛ ka ɲi. Ni Ala y'an ci o. K'anw kana diinɛ la seli kama. Ni an ma nin yɔrɔ fɔ kalanden. Ala bɛ jigin aw la kotigi. Ala yɛrɛ bɛna jigin anw na. Ne y'o de f'i ɲɛna. N ko sunkalo volume 4 na. N'a bɛ fɔ o ma tubabukan na. Ko 4e épisode. N'a sigilen o kɛnɛ kan. Sungurubaw ɲi yɔrɔ jumɛn? Kajuw ma kelen kelen. Kamelenbaw ɲi yɔrɔ jumɛn?
ye Huwa. k'a d'u ma kelen Pam kelen param pam. wa a ti bɛn dɛ Huwa. Silamɛya jigi. kalanden Huwa. ne ko mun b'u bila Han. diɲɛ laban tile na Ala. ka sira ala ɲɛ Woy. ka taa u ɲɛ jɔ mɔgɔw la ka sira mɔgɔw ɲɛ Han. ka t'u ɲɛ don ala la Han. o tuma na a b'olu kɔnɔ ko Eh. ko ala ye fɛn sugu jumɛn de ye Takbir. Suma takbir. Allahu akbar. Takbir. Allah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aha. kalanden An yafa. dɔw bɔra ka weleli kɛ A gɔdi dɛ. k'olu mago bɛ ne ka nasi la k'u mago bɛ ne ka wusunan na Huwa. ne ko n ko mori min bɛ wusunan feere Aha. n k'o tɛ ne jagite Wala o ti n ko takte. mori min bɛ wusunan feere Aha. n k'o tɛ ne kotigi ye Wala e n ko tɛ. mori min bɛ nasi bila sugu Aha. la n k'o tɛ ne karamɔgɔ ye Wala o ti ye. kalanden Naam. sunkalo la Aha. ka bɔ ka fɔ moriw ɲɛnɛ Huwa. wusunan feere banbali Ah. a tɛ bɛn A silamɛya la tɛ bɛn dɛ. n'a fɔra moriw dɔ tɛ kɛ fɛn ye o Ayi. fo sunkalo ka se Wallahi. sunkalo dabɔlen don baraji ɲini kama Aha. sunkalo dabɔlen don ɲɔgɔn sutara Huwa. sunkalo dabɔlen don ɲɔgɔn dɛmɛ kama Pam param pam. kalanden Naam. moriw ka nasi feere ba in Huwa. u k'a dabila U k'a dabila. tigi tɛ taa ala la Wallahi. subaga tɛ wala dun Ayi. kalanden Naam. a y'a f'u ɲɛnɛ Huwa. ko ne k'u ma Ha. k'u bɛ nasi feere ba mun Ko. na ko n'i ye nasi mun Ah. k'e bɛ don avion kɔnɔ Ala. ni e ye nasi mun Huwa. e bɛ don métro kɔnɔ Huwa. ni e ye nasi mun Huwa. e bɛ taa faransi n'i ye Ala. nasi mun Ah. i bɛ taa amiriki Ala. n'i ye nasi mun Huwa. i bɛ taa bamakɔ Ala. kalanden Huwa. n'i sera don siso kɔnɔ A ɲɛfɔ. a b'a dɔn k'a fɔ k'ale sebe dɛbɛ ɲɛnama tɛ Ali Allahu dɛbɛ akbar. I yɛlɛ kuma kɔrɔlen. U siyɔrɔ fɔ ɲɛna bɛ dunuya kan. A takbir. Allahu akbar. Dalwa jigi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Takbir. Flamde. Naam. ne y'o de f'i ɲɛna Aha. 4e épisode Awɔ. an b'a kuncɛ yan Ko k'a kun cɛ yan. nka sɛgɛmunan kɔnɔna na Aha. i ka bɔ k'a fɔ Ah. mɔgɔ mun ka baara ye ɲumanya ye sunkalo la Aha. kalanden Naam. n da bɛna se olu ma Jɔn jɔn. nka a yirala k'a fɔ Aha. ko folimu 4 Ah. k'a kuncɛ kuma sera Ah. sani an ka don folimu 5 kɔnɔ Ah. nka a ɲɛbila ye jumɛn ye Ah. an bɛna kuma jɔnni kɛ o kɔnɔ dɛ Huwa. Ɲɛfɔ dɛ. silamɛya la ɲumanya bɛ kɛ cogo min na an bɛna ɲɛf'u ɲɛna A f'u ye wa dɔn sinɔn u dunnen sunkalo la don. dɛmɛ bɛ kɛ cogo min na an bɛna ɲɛfɔ maaw ɲɛna K'i ka f'u ye kotigi. kalanden Huwa. sunkalo la Han. n'i bɛ se ka i silamɛɲɔgɔn sɔn A sɔn dɛ. ka fantan sɔn Huwa. ka sɔndankari Huwa. ka fantan sɔn Huwa. ɲuman bolo ma bɔ a kalama Huwa. i kinin bolo ka sɔnni kɛ Huwa. ɲuman bolo ma bɔ a kalama Huwa. kalanden an bɛn'o kɛcogo ɲɛfɔ Ala ɲɛfɔ dɛ. Officiel. Karamɔgɔ. Maaw bɛ fili la. Belebele. an bɛ bi walanda kuncɛ yan Aha. badabada foli Bara bara foli. Ka di jɔn ma. an b'a ta ka di Kotigi. furumusow ma Ko furumuso. kalanden ala k'i sara n'a hɔrɔn ye Ami. ala k'i sara n'a lɔgɔ Ami. kalanden Naam. furumusow le ko don Aha. furumuso mun tɛ sigi o tɛ ɲina Ala walayi ni foli ka kan. furumuso ɲumanw ko don Walahi. sunkalo belebeleba in na Walahi. furumuso de bɛ wuli Ala. depuis su 3 heures Walayi ɲɛfɔ. ka suguriw tobi Aha. ala k'u sara n'a barika Ala ye k'u sara n'a barika la yɛrɛ k'u sara. kalanden Naam. an b'a fɔ lagɛlikɛ jama ye Aha. k'a fɔ lamɛnnikɛ jama ye Huwa. jamakulu mun filɛ nin ye da la yan Aha. an b'u bɛɛ lajɛlen fo Walahi a ka ca ka tɛmɛ. sɔrɔsiw b'a la Walahi. gendarmew b'a la Walahi. protection civile mɔgɔw b'a la Walahi. fo ka taa se gardiw ma Walahi. an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen O n'a ka fo kan. kalanden Naam. n'an y'olu fo Ah. an yɛrɛ dɛmɛbagaw bɛɛ ye sa Walahi o ɲɛfɔ. an bɛn'u fo Ah. dakuruba ɲɛ kelen na Kelen pe. an bɛ kayikaw bɛɛ lajɛlen Ala o b'a mɛn. ka bari électronique fo Walahi. ka wara sɛnpoli fo Walahi. laji woloso fo O n'a ka kan. jakite kaba O n'a ka ka taa kan. se dugure ma Bara bara foli. feerelaw b'a O bɔ n'a ka kan. fo ka taa se bunama la solution Walahi a n'a ka kan la solution ale kɔni. n'a filani tɔɲɔgɔn Kotigi. o de ye sorikasi Walahi sori Siga t'o la. kasi. an bɛ sorikasi fo Walahi mɔgɔ ɲuman ba. an bɛ abudu ɲangi fana fo Aburi ɲangi ka foli baara bɛ. kɛ xtg fana Walahi. A ma ɲi. Kayiba Jabate. an bɛ marabu fo A n'a ka a kan. sigiyɔrɔ bɛnnen don itali ma Walahi Nka fo Kayika Itali. den don Walahi. Kotigi. an bɛ wɔɔrɔ mamadu jugb fana fo Ala o n'a ka kan. mamadu jara A Walahi. bɛ fɔ. fo kayiba Kana jara nɔgɔ to a si la. kalanden Naam. an bɛ sulta soli fo Sulta sul. a ye karamɔgɔ wele kunu Walahi. saribɔ junior a bɛ gana Awɔ. ko n ka taa tayiriso la Walahi. ka taa n ka fini misiri ta Ya. a bɛ ka fini kala ka bɔ gana ka na Aa sutura. Han. fini ye sutura ye kala ka O na mɛ fini di ma o sutura ye. an bɛ moribo fo fana fo espagne Han.
an bɛ marakaw den fo kisima darame PDG de PDG a n'a kɔrɔkɛ ale fana bɛ faransi ala faransi an b'u fo inchallah bɛ walanda an ma ɲɔngiri Kotigi